mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan k'aw bɛɛ to fo an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ne balimaw min ye Russie ka ministre de défense ye n'o ye comment ça s'appelle Sergei a donna Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ Mali ka bon bi a ka bon hakili ma depuis Ala ka Mali da Russie ka ministre de défense o ka taa Mali kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de depuis Ala ka Mali da o b'a yira k'a fɔ président min bɛ an kun na danaya b'a kan président min bɛ jamana in kun na i y'a faamuya b'a la hɔrɔn don président min bɛ jamana in kun na n'o ye Asimi Goïta ye walahi mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn don quoi Russiw tɛ kɛ bɛɛ fɛ dɛ Russiw ka ministres tɛ déplacer ka taa bɛɛ fɛ hali tubabulaw tɛ taa yen kuma ma se Afrique ma a n'i y'a ye Russiw ka ministre de i y'a faamuya b'a la défense bɔra fo Russie jamana kan i y'a faamuya b'a la ka taa Mali kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ cɛ min bɛ jamana in kunna mɔgɔba don danaya mɔgɔ don hɔrɔn don silamɛ don wa mɔgɔw kɔ kɛ ɲɔgɔn don quoi franchement nin b'o de yira sinon Russiw tɛ déplacer pétrole b'u bolo sanu min bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ Russie bolo i y'a faamuya b'a la i bɛ miiri hɛrɛ fɛn fɛn na a bɛɛ lajɛlen bɛ Russie dugukolo duguma Russie ka bon ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan u ka ministre ka déplacer ka taa Mali kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ masakɛ min bɛ anw kunna a fana ye mɔgɔ belebeleba de ye i y'a faamuya b'a la n'a ka bon ka tɛmɛ Europe masakɛw kan a ka bon ka tɛmɛ Amérique masakɛw kan parce que nin bɛ déplacer ka taa jamana o jamana la i b'a sɔrɔ o masakɛ ye baarakɛla de ye danbe b'a la hɔrɔn don sinon Russie t'a tɛgɛ di bɛɛ ma ye wa o tɛ kɛ bɛɛ fɛ o tɛ tugu bɛɛ kɔ o tɛ taa bɛɛ ka so hali bi an b'a ɲini Asimi fɛ cɛ ta kun ye min ye i y'a faamuya b'a la ani ŋaniya min bɛ malidenw na o ka i y'a faamuya b'a la fɛn caman ka dɔ fara Russie ka sɔrɔdasiw minnu bɛ Mali kɔnɔ ka Russie sɔrɔdasi wɛrɛ fara olu kan i y'a faamuya b'a la u ka base ka taa sigi Kidali i y'a faamuya b'a la ka Russie sɔrɔdasi caman k'olu wele ka na Mali kɔnɔ u ka taa base sigi Kidali ka base sigi i y'a faamuya b'a la Gao ka base sigi Bagunu ça veut dire que ka Russie sɔrɔdasi caman wele ka na tuguni i y'a faamuya b'a la o ka Mali lamini quoi ani Mali sɔrɔdasiw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ka kɛ an ta ye ten an b'o fɔ Sadio Kamara ye Russie sɔrɔdasi hakɛ min bɛ Mali kɔnɔ dɔ ka fara olu kan ka t'u ka base bila Kidali k'u ka base bila Gao k'u ka base bila Kayi k'u ka base bila Bagunu n'o kɛra i y'a faamuya b'a la don yɔrɔ tɛ sɔrɔ parce que Russiw ka base bɛ taa sigi yɔrɔ o yɔrɔ radari bɛ yen i y'a faamuya b'a la satellite bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka se o yɔrɔ ninnu na quoi an b'o ɲini Sadio fɛ hali ni faso nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ don a da fɛ hali ni an ka budget bɛɛ lajɛlen de bɛ ta ka don a da fɛ walasa faso in ka kɛ anw ta ye maliyɛnw ka lafiya i y'a faamuya b'a la lakana ka sabati walahi Asimi on est prêt ça veut dire que an jɛra n'a ye quoi an ka wari ta i y'a faamuya b'a la aw ka dɔ fara Russie sɔrɔdasiw kan u ka na Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la kɛlɛkɛminɛn dɔ ka fara o kan i y'a faamuya b'a la Satan den i y'a faamuya b'a la a den 2 de bɛ Mali bolo a ka kɛ den tan ye Satan den 2 de b'an bolo Mali kɔnɔ o don y'a image la Asimi wari bɔ Satan den 10 ka sɔrɔ an bolo Mali kɔnɔ den 2 ça suffit pas n'an ye den 10 sɔrɔ o la i y'a faamuya b'a la an bɛ se ka i y'a faamuya b'a la an disi gosi faransi diɲɛ bɛɛ la quoi an bɛ se k'an disi gosi hali Russie yɛrɛ la voilà k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye min ye Russie ministre ye a bɛ Mali kɔnɔ wa baara caman de bɛna kɛ i y'a faamuya b'a la basigi bɛ na lakanaw bɛna sabati minɛn fɛn fɛn tun bɛ an bolo dɔ bɛna fara bɛɛ kan a taa kun ye de lakana ko o de la a fɔra dɔrɔn ko Russie ministre bɛ taa Mali kɔnɔ ministre de défense bɛ taa Mali kɔnɔ attaque misɛnninw cayara u y'u ka bandiniw bila faransi y'u ka bandiniw bila u ka marifaw ci duguw la k'a yira k'a fɔ lakana tɛ yen Russiw dɛsɛra ka sabotage kɛ quoi mais nin kana mɔgɔ si bɔ ja kan depuis a fɔra ko Russie ministre bɛna don Mali kɔnɔ aw y'a ye dugu dɔw attaque ta kɛra mugutikaw ni fɛnw ka bagabagaliw kɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bɔ a ja kan Mali ni Russie coopération partenariat gagnant-gagnant e bɛ dɔ sɔrɔ ne bɛ dɔ sɔrɔ e bɛ lafiya ne bɛ lafiya mais kana an ka jamana k'i ta ye o de banna pewu mɔgɔ ka bagabagali t'an bɔ an ja kan mɔgɔ ka muguci t'an bɔ an ja kan i ka pan paga an t'i fɛ bi an t'i fɛ sini kuma fa fila ba filɛ mais ka bandiw sara ka marifa di mɔgɔninw ma o ka non olu ka misɛn voilà an bɛ Russie de fɛ Russie de ye mɔgɔ kɔ kɛ ɲɔgɔn ye olu de bɛ avion di mɔgɔw ma olu de bɛ marifa di mɔgɔw ma olu de mais olu de ye tiɲɛtigiw ye
mais katanga jamana kono ya famia bala dugu be jeni nanko ka metanga mo sauver aba fo ayi antise kata nanko ambe avion wuli ayi avion tse ka wuli ambe bara la ya ko ka tla tuni ko kana ate marché de voilà ayanga jamana bla abana ani risi ça fait en mantega de norma asimi ministre fana gain asimi ministre gain nya vu ça que nya fier signé ça va ministre gain asimi ini risi tega be ɲɔgɔn bolo foyi tɛ se la hali n'i y'a ye bi aw ni ninnu bɛ ɲɔgɔn sama la droit de l'homme dɛ droit de kukala dɛ a donna ta bɔra ta minisima de bɛ mali kɔnɔ asimi minisima gɛn foyi tɛ se mali la bi satan den o den fila b'an bolo ye an ni risi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle an ye contrat signé ni ɲɔgɔn cɛ contrat bɛ an ni risi cɛ foyi tɛ se mali la minisima gɛn ka bɔ mali kɔnɔ asimi hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile u gɛn ka bɔ yen i y'a faamuya b'a la sinon ŋaniya min bɛ ninnu na bi la a ka jugu quoi u gɛn ka bɔ mali kɔnɔ asimi minisima gɛn u gɛn ka bɔ yen voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ na denkolo in na den min ka wolo kɛra fufalaki ye i y'a faamuya b'a la den min n'a ba wolola i y'a faamuya b'a la n'a ba nimisara a wololi la muso ka kalo 9 kɛ a jɔlen bɛ nin ye ka doni giriman ta o den ka taa kɛ fufalaki ye i y'a faamuya b'a la k'a kɛ n t'a sidɔn ye n'o ye arasibati a tɔgɔ yɛrɛ fɔli man di ne ye mɛ komi i y'a faamuya b'a la n'an ma to ka taa fo bila k'u kɔrɔ ɲamaden bɛ panpan na komi tɛnɛni i y'a faamuya b'a la mɔgɔ min kɛra su ye a tɛ pa paga dilan diɲɛ kɔnɔ tuguni n'i sara i tɛ se ka kunu n'i sara o i salen de ye a denkolon in tiri sigi kunu a ta tiɲɛnen kɔfɛ a malolen kɔfɛ buwa ka wari minɛnen kɔfɛ k'ale bɛna kuma anw ɲɛna mais va te faire foutre indigne malhonnête ale ka laɲini ye fɛn fɛn ye bi i y'a faamuya b'a la tasuma ka mali minɛ jihadisiw ka fanga sɔrɔ mali duguw ka jeni i y'a faamuya b'a la bamakɔ ka attaqué n'o kɛra olu bɛ n'u jɔ k'a fɔ an y'a fɔ i bɛ ka gɛnni nafa t'a la i bɛ ka tun man ka gɛn c'est à dire que u ka laɲini bɛɛ de filɛ nin ye CDR mɔgɔ ninnu u taara buwa ka wari minɛ ka buwa dɛmɛ i y'a faamuya b'a la u tɛ se ka segin ka na fasojɔ kɛnɛ kan n'u k'u bɛ segin ka na buwa tun bɛ ka wari d'u ma don min na buwa b'a di mɔgɔ ma u bɛ bɔ n'a ye u y'a kɛ madu ka journal la yan mobili dira madu ka journal ma madu ko k'a bɛ bɔ ka dɔ fɔ buwa ma o ko nana an ka mobili ye an ma mobili di ma nin kama a wari dira arasa ma ni arasa ko k'a bɛ nin fanga in dɛmɛ i y'a faamuya b'a la u b'a fɔ arasa nana an ka wari ye o de la a bɛ buwa ka côté la i y'a faamuya b'a la ka buwa ninnu dɛmɛ n'a ko k'a bɛ segin ka asimi ninnu dɛmɛ a tɛ marché o de la ŋaniya juguden sigilen bɛ yen i y'a faamuya b'a la laɲini fila t'a la asimi ka sa bi njaw ka sa bi wage ka sa bi sajo kamara ka sa bi jiwoye ka taa ni mali ye n'o kɛra u n'a bɔ n'u da nɔgɔlen ye anw y'a fɔ dɛ buwa gɛnni tɛ solution ye dɛ buwa tun man ka gɛn dɛ subagaden ninnu ka laɲini bɛɛ filɛ ala y'olu malo k'u ta tiɲɛ k'u halaku k'u nagasi o ni ŋaniya jugudenya de sigilen don ka ɲɛsin faso ma o bɛ fɛ bi i y'a faamuya b'a la jihadisiw ka maliɲɛnw bɛɛ faga u bɛ fɛ bi jihadisiw ka mali dugu bɛɛ minɛ u bɛ fɛ bi jihadisiw ka sebagaya sɔrɔ mali kan n'o kɛra olu bɛ bɔ k'u sigi k'a fɔ ko an y'a fɔ dɛ buwa gɛnni tɛ solution ye dɛ buwa gɛnni tɛ nin buwa taalen ne bi cɛ dugu jɔ libéré la déplacement joli seginna ka taa ye buwa gɛnni o de ye solution ye ni buwa tun bɛ yen sisan tun tɛ mali sɔrɔ ye kɛlɛkɛminɛn tun tɛ ka sa dugu tun bɛ ka jeni dugu tun bɛ ka minɛ mali dan tun ye bamakɔ ni sisan tun ye buwa sɔrɔ ye sisan tun tɛ mali yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ mali taara ye i bɛ nantankolo manipulateur i y'a faamuya b'a la jugu sagow de sigilen ye k'o bɛna manipulation kɛ k'a kɛ i n'a fɔ min anw bɛ ji min na nun de o den langolo a bɛ fɛ ka minisima dɛmɛ mais il n'est pas de couille cɛ tɛ danbe t'a la hɔrɔn tɛ i y'a faamuya b'a la mais a tɛ se o a bɛ taa minisima dɛmɛ ni stratégie de a bɛ taa minisima dɛmɛ ni plan de jɔpu jɔ b'a la dɛ jɔpu jɔ t'a la dɛ ayisa Aminata Diko a delila ka mali dɛmɛ dɛ Aminata Diko jamana kɔnɔden do dɛ société civile de dɛ a donna ta bɔra ta a tɛ se k'i jɔ i y'a faamuya b'a la a ye mɔgɔ minnu ka wari minɛ ka taa olu ka côté la direct la mais a b'a kɛ ni stratégie de walasa a kana taa kaso la den langolo
a ko n'ale tun y'an ka mɔgɔw ye ko tun man ka i y'a faamuya b'a la plainte dɔ muso in kama ko n'ale tun ye anw ka gouvernement mɔgɔw ye a ko tun man ka i y'a faamuya b'a la dɔ fɔ muso in ma ko tun kan ka muso in to yen ka t'i sigi kunu tellement k'a dɛsɛra a binnen kɔfɛ a tolilen kɔfɛ a malolen kɔfɛ a ta tiɲɛnen kɔfɛ a kɛra faden sago ye ka fɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ o de sigilen bɛ danbe kɛnɛ kan hɔrɔnya kɛnɛ kan k'ale bɛ kuma mali kɔnɔ ɲuguntan fɛ samiya bo i y'a faamuya b'a la den min ka wolo kɛra fufalakɛ rasbat di sakɔba sukɔrɔ e bɛ taa min i kumakan tɛ ci ka tiɲɛ i tɔgɔ yɛrɛ ka bɔ anw da kɔnɔ ça veut dire déception de quoi i tɔgɔ yɛrɛ ka bɔ anw da kɔnɔ c'est pas la peine parce que anw fana bɛ e ɲɛ anw ka bon ni e ye danbe sira kan i bɛ ka man ɲi i bɛ ka ka ɲi bubu man ɲi bubu ka ɲi sumayila man ɲi sumayila ka ɲi cɛbilen man ɲi cɛbilen ka ɲi o ye hɔrɔn taabolo ye wa o ye hɔrɔn kolondenya taamasiyɛn de ye a e kɛra su ye e tɛ wuli yan i ma i bɛ tilen ka video k'a tɛ taa yɔrɔ si i kumakan tɛ ci ka ci i bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a tɛ ta hali ka wulu kɔ josi n'a ye pa paga a bɛ fɛ ka minisima dɛmɛ parce que a tɛ mali fɛ laɲini fila taara subati la jadisiw ka mali bɛɛ minɛ bi n'o kɛra a n'a fɔ k'a tora arasa ta la arasa ye nin fɔ an ye dɛ a donna ta bɔra ta e ni ala na kɛra cɛ si jugu ala bɛ fɛn to e ta la den kolo jɛnɛyakɛla ala jugu maa mugu talen ka bila maa foro kɔnɔ ta ɲinina wari minɛna i y'a faamuya b'a la fogo dabakala ala bɛ fɛn to e ta la wa i ŋaniya jɛya ka ɲɛsin maliyɛnw ma i dusukun jɛya ka ɲɛsin faso ma n'o kɛra ala bɛ dɔ di ma en tant que juguya de b'i kɔnɔ ka ɲɛsin faso ma i tɛ ci ka ci arasiba i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan arasibati n'a nɔfɛmɔgɔw ka laɲini bilahi kelen pe jadisiw ka bamakɔ minɛ bi i y'a faamuya b'a la ka kayi minɛ ka segu minɛ n'o kɛra olu n'a ni sigi ka yɛlɛ n'u ɲi nɔgɔlenw ye an y'a fɔ de buwa tagali tɛ solution ye ala tɛ n'o kɛ déjà mali fan bɛɛ an ka dugu fɛn fɛn tun minɛnen don a bɛɛ bɔra bolo la bi jadisini minnu bɛ olu ye bandiw de i y'a faamuya b'a la o duguladen dɔw de bɛ wuli dɔrɔn ka attaquer kɔ ka marifaw ci jadisiw tɛ se k'u yɛrɛ yira mɔgɔ 10 tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ moto la tuguni mɔgɔ 100 tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ moto la tuguni o tun bɛ kɛ kunun mɛ o tɛ kɛ bi o tɛ se ka kɛ o bandiw de bɛ yen i y'a faamuya b'a la duguladenw de bɛ i y'a faamuya b'a la wari bɛ d'u ma dɔrɔn u bɛ marifa ta su fɛ dɔrɔn ka bɔ ka fɛnw kɛ mɛ jadisiw bɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ fɔlɔ u tun bɛ lɛtiri ci duguladenw de ma n'an ma dugu bila disi dɛmɛ an bɛ dugu ci n'an ma bɔ dugu kɔnɔ disi nin an b'o o banna o e ni mɔgɔ fila a kɛra hali faransi a semaine passée o ye mɔgɔ faga ye hali a kɛra faransi a semaine passée bandi ninnu o tɛ marché o voilà an ka denkolo in lamɛn k'a fɔ k'a ka plan n'a ka manipulation ninnu olu tɛ marché tuguni o a y'a lamɛn a bɛna min fɔ ko n'ale tun bɛ nin fanga in place la Aminata Diko o tun kan ka to yen o tun man ka fɛn fɔ a ma o tun man ka s'a ma mais o selen Aminata Diko ma o ye comment ça s'appelle o ni mɔgɔ bɛna fɔ voilà comment ça s'appelle liberté d'expression o tɛ Mali kɔnɔ a donna ta bɔra ta pititi patata ko anw ka mɔgɔ binna jan kɔnɔ i y'a faamuya b'a la nin ye MINUSMA dɛmɛ stratégie dɔ de ye i y'a faamu non mais n kɔrɔ ça veut dire nin ɲɔgɔn denkolon ma wolo diɲɛ kɔnɔ quoi an ka lamɛn dɛ an ka petini lamɛn. n bɛ bɔ ni conseil kelen ye ka di autorité ma wallahi n'i ye ne bila Ablaye Diop place la n'i ye ne bila Assimi place la communiqué min bɔra kun hali Aminata Diko nominali ni ne bɛ état place la wallahi n t'a kɛ nin wagati tu sais mun na n t'a kɛ ça c'est un conseil kɛlɛ bɛ n'a kɛ wagati don n'i m'i janto i bɛ kɛlɛ kɛla ko min kama n'i y'a kɛ ka sɔrɔ a wagati ma labɛn a bɛ sigi yɛrɛ kɔnto la. Bon komi nafa tɛ nin na n b'a lajɔ ko n'ale tun bɛ anw ka gouvernement place la a ko tun man ka Aminata Mayiga i y'a faamuya ko tun man ka nɔ minɛ nin waati in na ko kɛlɛ bɛ n'a kɛ waati don foyi tɛ ka MINUSMA dɛmɛ foyi tɛ ka fasoden juguw dɛmɛ a ka ŋaniya bɛɛ filɛ nin ye a ka laɲini bɛɛ filɛ nin ye mais n'a y'i jɔ k'a b'u dɛmɛ cogo dɔ la maliyɛndenw bɛ taa minɛ i y'a faamuya b'a la k'a fila baara konko
hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile o de la a bɛ n'i jɔ fɛn bɛɛ n'a waati don Aminata Dicko tun man ka kɛ tan a tun man ka kɛ tan n'o kɛra Mali l'état bɛnna i y'a faamuya b'a la droit de l'homme mɔgɔw ka pɛsi kɔnɔ n'ale tun b'u place la a tun man ka kɛ tan Sédhiou MINUSMA yɛrɛ ɲɛmɔgɔ gɛnna kuma ma se Aminata Dicko ma MINUSMA ɲɛmɔgɔ gɛnna kuma ma se Aminata Dicko ma i ni MINUSMA ni wulu ku bɛɛ de ye kelen anw bolo i y'a faamuya b'a la MINUSMA bɛ ka nkalon min tigɛ pour que i t'o fɔ MINUSMA bɛ ka janfa min da Mali kɔ kan pour que u t'o fɔ MINUSMA ta kun ye mun de ye Mali kɔnɔ a t'o fɔ dɛ a bɛ n'i sigi ko droit de l'homme MINUSMA tɛ droit de l'homme ye bi droit de l'homme tɛ sini o bɛ nkalon kan o tɛ ka mɔgɔ si ka hakɛ d'a ma min ka di MINUSMA o b'o de kɛ an bɛ MINUSMA yɛrɛ gɛn kuma ma se Aminata Dicko ma a kan ka kɛ nin waati de Maliyɛnw kan ka Aminata Dicko nɔ minɛ nin waati de u kan ka gɛn nin waati de u kan ka kɛlɛ nin waati de e ko cogo di ni sankolo bɛ MINUSMA bolo k'a bila ka jigin Fukari den i y'a faamuya b'a la ka taa mɔgɔw ka wari minɛ ça veut dire que MINUSMA wo Aminata Dicko wo Maliki Konate wo Erass Bachi wo Ami Baba Cissé wo aw caman caman aw bɛɛ bɛ MINUSMA ka baara de la an b'a bɛɛ kalama an b'a bɛɛ kalama ninnu ye e jɛɲɔgɔn de a ne ma n'i sigi ka nin kuma sugu ninnu fɔ jɔn de b'o fɔ Mali gouvernement kunturu k'o tun man ka nin kɛ o tuma na MINUSMA ye ala de ye wa aw ye plainte dɔ sisan i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle Faransi kama bientôt san kelen ni MINUSMA ye droit de l'homme mɔgɔ ye o kiiri bɛ min o kiiri bɛ min o jaabi bɛ min Faransɛw ye anw ka mɔgɔw faga buni an ye plainte don o tiɲɛ donna o kiiri bɛ min ni ne bɛ n'i sigi a kukala kan nɔ ko n'ale tun bɛ anw place la dɛ an tun man ka nin kɛ dɛ an tun man ka nin kɛ dɛ an k'an si kɛ jugusagodenya la han yanni ka siran mɔgɔ ɲɛ i tɛ siran ala ɲɛ ni MINUSMA tun bɛ tiɲɛ kan o bɛ bonya mais en tant que o bɛ nkalon kan o bɛ bonya ka taa min n'o bɛ se ka min kɛ o k'a kɛ n'o bɛ se ka min kɛ o k'a kɛ e de bɛ n'i sigi nɔ a ko droit de l'homme mɔgɔw bɛ na jo sɔrɔ an kan dɛ droit de l'homme mɔgɔw tɛ taa ni pa de pa paga olu de bɛ nkalon kan Mali jugu fɔlɔfɔlɔ olu de ye olu ni droit de l'homme ya cɛ ka jan fantanw ka hakɛ bɛ min ni droit de l'homme don n'u bɛ bɛɛ ka hakɛ de dili kama fantanw ka hakɛ bɛ min kiiri joli bɛ Nations Unies na ye kiiri joli bɛ ONU na ye o ɲɛnabɔra wa n'o ko an tun kan ka Aminata Maiga to yen an ka lagalagatɔ lamɛn dɛ a yɛrɛ bɛna fɔ a ka vidéo dɔ in kɔnɔ semaine passée a ye min fɔ a y'a lamɛn dɛ semaine passée a ye min fɔ a yɛrɛ bɛna valider ko a y'a lamɛn dɛ Ablaye Diop fana ka kuma man ja o la k'a ye tɔgɔ ta k'a da a yɛrɛ la k'i yɛrɛ kɛ kulu dɔ tɔnden ka sɔrɔ kulu tɛ tɔnden tɛ a taara i yɛrɛ bila ci la ka sɔrɔ a ma bila ci la ni société civile ni olu ko k'u ye nin di UG ma k'o k'a lajɛ vidéo ni o ka transcrit donc k'olu bɛ plainte a ye jɔ n b'a lasegin dɔɔni voilà a y'a lamɛn dɛ Mali la yan o ko CDM k'olu ye membre de la société civile komi denni fana ko ale ye membre de la société civile olu fana k'olu ye membre de la société civile a bɛ hakɛ to n t'a dɔn voilà alors qu'elle n'est pas mandatée ko ka sɔrɔ yamaruyama d'a ma a ka t'o kɛ il y a deux mots ici qui m'intéressent usurpé et mandaté Ablaye Diop fana ka kuma man ja o la k'a ye tɔgɔ ta k'a da a yɛrɛ la k'i yɛrɛ kɛ kulu dɔ tɔnden ka sɔrɔ kulu tɛ tɔnden tɛ a taara i yɛrɛ bila ci la ka sɔrɔ a ma bila ci la ni société civile ni olu ko k'u ye nin di UG ma k'o k'a lajɛ vidéo ni o ka transcrit donc k'olu bɛ plainte don an ma dɔn a kɔni bɛna kɛ ko dɔ kama an ka Ablaye Diop ka kuma ta Ablaye Diop ko u tɛ muso in dɔn a ko a ma f'u ye ko maliyɛn dɔ bɛ na kuma ne yɔrɔ la ils ont raison ils devraient être informés de tous les intervenants voilà bon k'ale yɔrɔ la ko tiɲɛ bɛ Mali bolo ko n'a ma ɲɛ ko MINUSMA bɛ mɔgɔ bɔ Mali kɔnɔ ka taa kuma Maliɲɛnw tɔgɔ la ko tun kan ka sɔrɔ anw ka ɲɛmɔgɔw b'o kalama mais ko MINUSMA ye min kɛ k'o ye janfa de o mɔgɔ kelen bɛ t'i sigi vidéo wɛrɛ la ko non k'an tun man ka muso in nɔ minɛ e yɛrɛ ko tiɲɛ b'an bolo ni tiɲɛ b'an bolo ko min na an kan k'o tigi nɔ minɛ de wa walima an kan k'o tigi to yen ne m'a fɔ n ko nin tɛ halaladen ye nin tɛ den ɲuman ye nin bɛ komi nɔɔsi de
y'a faamuya par là ni ɲɔgɔn jugu sago tɛ planète ki sanfɛ ah muso jɔ tɛ ko min na an ko an ka sigi ka muso lajɛ de wa an ka k'u nɔ minɛ de minisima jɔ tɛ ko min na an kan ka minisima kɛlɛ de wa walima an kan ka minisima to yen de ah o de la ne ko bilahi ni ne ye Ture ninnu ye quoi Ture ye communiqué dɔ kɛ o don i y'a faamuya b'a la ko i y'a faamuya b'a la muso in ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ minisima mɔgɔw bolo k'u ka muso in di n'u ma muso in di ko bɛ ISO bila ka taa i y'a faamuya b'a la fɛn di fɛn ma minisima mɔgɔ ma ko bɛ plainte di ISO mɔgɔ ma k'o ka taa di minisima mɔgɔ ma mais nin bɛ Mali kɔnɔ yen nɔ nin man jugu ni Aminata Diko ye nin man jugu ni Aminata Diko ye wa faso jamana kuntigi bɛ y'a faamuya b'a la kuma minnu fɔ nin bɛ t'o lagosi jamana kuntigi bɛ taa y'a faamuya b'a la juguw kɛlɛ nin bɛ taa juguw dɛmɛ ah Ture filɛ nin a bɛ ka taa ko min ye Aminata Diko fo k'ale k'o minɛ ten Aminata Diko filanan filɛ nin bɛ ka Aminata Diko dɛmɛ a bɛ ka minisima dɛmɛ ko n'ale tun bɛ anw place la k'an tun kan ka Aminata Diko to yen de k'a to yen mun na Aminata Diko taara tiɲɛ de kan ONU na walima a taara nkalon de kan a taara nkalon de kan a mɔgɔ min taara nkalon kan ka t'i ka jamana lagosi k'an kan k'o to yen ko n'an ko k'an bɛ fɛn dɔ kɛ k'an bɛna bin piège kɔnɔ an kana dan ka bin piège kɔnɔ dɛ ni Seydina Ali ka banburu b'u bolo k'an maliyɛn bɛɛ kan tigɛ mais Aminata Diko tɛ to yen i y'a faamuya b'a la an t'a to yen ko minisima bɛ yen an t'a to yen ko minisima ka bon an t'a to yen ko se bɛ durale mɔgɔ ye an b'a kɛlɛ de ka tila ka minisima fana kɛlɛ ni e ye lasi ye anw tɛ lasi ye ni e kɛra jugu sago ye an tɛ jugu sago ye kuma joli i y'a faamuya b'a la semaine kelen kɔnɔ Mali jɔ b'a la muso tun b'an ka taa kuma maliyɛnw ɲin'a ma minisima ye min kɛ o ma bɛn e bɛ t'i sigi tuguni ko o tigilamɔgɔ mɔgɔ min ye kojugu kɛ k'o ka to yen ko n'an b'o to yen i y'a faamuya b'a la ko minisima bɛna kɔlɔlɔ se anw ma u kana dan ka kɔlɔlɔ se an ma dɛ u ka dingɛ ba tigɛ ka Mali bila kɔnɔ bilahi anw tɛ siran foyi ɲɛ tuguni an jo bɛ min na an b'o kɛlɛ kɛ fo ka taa se an ka don laban ma tiɲɛ b'an bolo sira min kan bilahi an b'o tiɲɛ défend ka taa minisima ka misɛn bon e ka nin denkolon in lajɛ i y'a faamuya b'a la a bɛ ka nin kuma sugu ninnu fɔ Mali kɔnɔ Ture ɲɛ t'a la a tulo t'a la mais ni vidéoman wɛrɛ ye dɔ fɔ Mali ma i b'a ye f'u bɛ pressé Mali kiiri bɛ min Mali kiiri bɛ min fɛn tɛ Ture yɛrɛ la Asimi ninnu i y'a faamuya b'a la Asimi ninnu Moɲo Kɔnɛ ninnu fɛn bɛ aw de la bilahi mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni dusukasi den bɛ to ka t'i sigi i y'a faamuya b'a la ka faso dɔgɔya aw bɛ Mali kɔnɔ yen aw bɛ ka siran mun de ɲɛ walima aw ka secret jumɛn de b'a bolo je sais pas n'i sigi tuma dɔ la quoi i dabaliya bɛ ban quoi Aminata Mayiga ye min kɛ a ye maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔ minisima ye janfa de ta k'a ɲɛsin Mali ma minisima bɛ fɛ ka Mali coron de minisima bɛ fɛ ka nkalon de da Mali la minisima bɛ fɛ i y'a faamuya b'a la ka Mali ta tiɲɛ de anw ni minisima bɛ ɲɔgɔn na nin denkolon in bɛ ka taa faso lagosi Ture bɛ yen Asimi ninnu bɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɛ yen a bɛ n'aw jɔ ko Aminata Mayiga nin man jugu ka tɛmɛ Aminata Mayiga kan ah n'a tiri sigi Kilima ye nin fɔ dɛ Aminata Mayiga ye nin fɔ dɛ nin ye nin fɔ nin bɛɛ stratégie de ni minisima ye kuma fɔ ale segin k'o kan ni mɔgɔ wɛrɛ ye kuma fɔ ale segin k'o kan dɔwɛrɛ tɛ ka faso lagosi nin tɛ faso in fɛ nin tɛ nin fanga fɛ nin ka laɲini bɛɛ tasuma ka Mali bɛɛ minɛ n'o kɛra n'a fɔ Arasuba cɛ y'a fɔ kunu k'an ka bɔ a to yen o b'aw bolo Mali kɔnɔ nɔ a sigilen bɛ k'o lajɛ don o don a bɛ ka faso nɛni mais an bɛ taa min han ni ne ye Ture ninnu lajɛ ko kiiritigɛlaw don comment ça s'appelle procureur don paga u bolo bɛ ko mɔgɔ poste kɔnɔ bɛ se o de ma ni environnement dɔw bɔra yan ka taa Mali la i b'a ye a b'a cɛsiri olu minɛni la nin bɛ tile joli san joli depuis ni fanga nana a bɛ k'u nɛni depuis ni fanga nana a bɛ k'u dɔgɔya han ni Asimi ninnu ma se k'a minɛ e Ture filɛ nin ye bi i y'a faamuya b'a la k'a fɔ i bɛ Aminata Diko in minɛ mun de b'i dɛsɛ ka nin minɛ il y a quelque chose parce que Arasa bɛ Kasum Tapo ka parti la Kasum Tapo de kɛra sababu ye ka na ni Ture ye Bamako Kasum Tapo ni Ture ka di a ka petini de Ture ye i y'a faamuya b'a la Arasuba ci donna Kasum Tapo ka parti la kuma fa filɛ a ba filɛ Arasa tɛ minɛ parce que Ture ka patron de Kasum Tapo ye Arasa ni Kasum Tapo ka di bi
arasa be kuma sugu bɛɛ fɔ faso ma a tɛ minɛ sinon nin bɛ ka min kɛ a ma jugu ni Aminata Diko ta ye e ni ala na kɛ jamana kuntigi ka communiqué kɛ k'a fɔ ni muso in ye ko min kɛ k'o ma bɛn e bɛ t'i sigi n'o k'a ye ko min kɛ k'a bɛnna ko parce que ko jamana kɔnɔden don ko droit b'a bolo k'a kuma arasa de bɛ ka nin fɔ de ko droit b'a bolo k'a kuma ko Diko bɛ ka taa yala diɲɛ ɲɛfɛ ko mɔgɔ de ye Diko bila ka taa ko ale yɛrɛ arasa taara kuma France 24 la ko mɔgɔ de y'ale bila ka taa ko ni Aminata Diko fana taara kuma Nations Unies na ko a kan ka taa kuma de ko maliden don ko société civile don imagine comment les sales cons là regarde comme ils parlent jamana kunturu kɔnɔ an ka procureur bɛ yen an ka kiiritigɛlaw bɛ yen Sam Nusilima bɛ yen wa ne bɛ nin kuma fɔ sa ne y'o nin mɛn ni ne taara Mali la i b'a ye sa o bɛ ne minɛ ko parce que ne ko tɛ se ka baara la aw tɛ se ka baara la ba tɛ se ka baara la sini pas para bilakoro fara saba bɛ k'i sigi don o don ka jamana buruja aw tulo b'a la aw ɲɛ b'a la mais pour ka tɛ ka minɛ mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ nin kuma fɔ i b'a ye u bɛ taa minɛ a tɛ nin minɛ aw ka don kaso la a kunsigi ka jɛ ye jama t'a fa kɔ kuma masa yɛrɛ ma a yɛrɛ tɛ se ka pa paga kɛ duradelen mɔgɔ tɛ se ka pa paga kɛ aw siran ku ni petinin de bɛ wa a filɛ ka video min kɛ kunu dɔwɛrɛ tɛ dɛ MINUSMA dɛmɛtɔ don i y'a faamuya wala Aminata Mayiga ninnu dɛmɛtɔ de ma a b'a kɛ ni stratégie de a b'a kɛ ni kɛkunya de Aminata Mayiga ko o delila ka Mali dɛmɛ ko delila ka i y'a faamuya wala dɔ fɔ faransi ma ko bu ni jɛninen i y'a faamuya wala ko Aminata Diko in ko delila ka Mali défend ko faransɛw ye an ka mɔgɔw faga bu ni ko Aminata Diko in delila ka communiqué kɛ ko ka Mali dɛmɛ a donna ta a bɔra ta n'a delila ka Mali dɛmɛ danga den ka tila ka taa nin ko jugu kɛ o tɛ jugu sago denya dan ye depuis ne ye nin litige daminɛ n delila ka Mali labila n ko ne bɛ faransi yan de mais n tɛ ne ka Mali dɛmɛ yan Aminata Mayiga arasa ka kuma ko o ye o bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen ka tila tuguni ka taa nkalon da Mali la ko an ka sɔrɔsiw bɛ ka population de faga o tɛ ma jugu ka wari minɛ jugu ma s'i la k'an k'o de to yen k'a delila ka Mali dɛmɛ ko a bɛ fɔ a bɛ to o sa kolonden ninnu fɔ Mali l'État sigilen don population sigilen don bɛɛ sigilen don ka bilakoro fara saba lajɛ a bɛ da baarabadenya la mais c'est une honte la déception totale bɛɛ sigilen don ka bilakoro fara saba lajɛ a bɛ ka jamana kuntigi dɔgɔya Mali juges bɛɛ yen Mali procureurs bɛɛ yen mais bilakoro fara saba bɛ ka jamana kuntigi dɔgɔya n'i ye dɔ fɔ sisan Sam Nusilima an ye communiqué kɛ dɛ mandat d'arrêt dɛ mandat de fin dɛ arasa bɛ Mali kɔnɔ yen aw ni ala n'a kira cɛ arasa bɛ ka Mali dɔgɔya de walima a bɛ ka Mali bonya a bɛ ka Mali dɔgɔya de wa walima a bɛ ka Mali bonya a bɛ ka nkalon da Mali la walima a tɛ ka nkalon da Mali la a bɛ ka taa wari minɛ ka faso dɔgɔya Côte d'Ivoire ka sɔrɔdasi 49 min donna Mali kɔnɔ arasa olu défend ya ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw donna Mali kɔnɔ cogo min na ko an fana ka sɔrɔdasiw taara don Côte d'Ivoire cogo kelen na ko an ka sɔrɔdasiw minɛna Côte d'Ivoire ala ma ye kira ma ye tiɲɛ t'a la nin fɔra Mali kɔnɔ Touré tulo b'a la Sam Nusilima tulo b'a la maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye nin mɛn mais o bɛ ka bilakoro bila a bɛ ka jama kɔ Mali kiri zoro Mali kiri ta yɔrɔ zoro Asimi ka baara bɛɛ ɲɛna fo kiritigɛla ninnu bon place la i ka mɔgɔ kuraw ta Mali kiri i y'a faamuya bala k'a daminɛ ministre de la justice i y'a faamuya bala ka taa fo procureur la i y'a faamuya bala ka taa fo syndicat la u bɛɛ bɔ yen i ka mɔgɔ kura ta u bɛɛ bɔ yen i ka mɔgɔ kura ta kiri ta yɔrɔ zoro yɛrɛ sago kɛ o de bɛ an ka kiritigɛlaw bolo Mali kiri zoro yɛrɛ sago kɛ i y'a faamuya bala u bolo bɛ ku mɔgɔ min poche kɔnɔ u b'o de minɛ o bɛ se mɔgɔ min na u b'o tigi de minɛ mais tiɲɛ tɛ yen ni tiɲɛ tun bɛ yen nin bɛ se ka t'i sigi cogo jumɛn san joli a bɛ ka jamana lagosi mais tiɲɛ de tɛ yen u bolo bɛ ko mɔgɔ min poche kɔnɔ u b'o de minɛ bilakoro fa b'a fɔ kasonkɛ in ka téléphone suɲɛ kasokɛ in ka téléphone suɲɛ an ka téléphone suɲɛna nin bɛɛ bɛ ka fɔ jamana kuntigi mais lui c'est qui nin ye jɔn de nin ye jɔn de Aminata Diko ka taa faso dɔgɔya nin bilakoro bɛ nin sigi nɔ k'a kan ka t'o fɔ de ko société civile don ko jamana kɔnɔdenw don kuma min ka da k'a bɛ se k'o fɔ
ko Diko bɛ ka yala diɲɛ ɲɛfɛ ko jɔn ye Diko bila ka taa ko Diko bɛ ka kuma Mali tɔgɔ la o ni nin ye kelen ye o ni nin ye kelen ye Diko ni ministre de taara sigi ɲɔgɔn kan Diko ni ministre de taara sigi ɲɔgɔn kan Diko taara kuma ONU de la an ka ministre bɛ kɛnɛ min kan mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ dibi la ka na ka faso lagosi o ni nin ye kelen ye wa non c'est pas la même chose bon faso lagositɔ d'a fɛ i y'a faamuya la juguw dɛmɛtɔ d'a fɛ mais a b'a kɛ ni plan de an ka kiiritigɛla minnu fana b'a ka côté la olu bɛ l'espace d'a ma olu b'a to a ka a bɛɛ fɔ c'est ça sinon e ni ala na kira cɛ e bɛ t'i da don nin ko masugu na ko ale yɛrɛ taara kuma fɛn na fo a b'a fɔ ko ale yɛrɛ asa taara kuma TV5 la e taara kuma TV5 la TV5 ye ONU de ya TV5 la Abdoulaye Maïga tora Mali ko fɔ ya e ni Abdoulaye Maïga ye ɲɔgɔn sɔrɔ plateau la ya i yɛrɛ ka kuma ko Diko filɛ yala la ko a bɛ ka Mali tɔgɔ fɔ Diko ni comment ça s'appelle Abdoulaye Diop taara ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn de la ONU na non c'est pas la même chose o ye nin ta da ka taa nkalon da Mali la o ye nin ta da ka taa Mali lagosi o ye nin ta da ka taa faso dɔgɔya ni nana k'u bɛna molobaliya kumaw ni jugusagodenya kumaw fɔ mɔgɔw ɲɛna anw ka kiiritigɛlaw sigilen don k'i lajɛ dimi bɛ ɲini k'an faga sɔnja bɛ ɲini k'an faga mais c'est une honte Mali kiiri man ɲi Mali kiiri yɛrɛ sagokɛlaw de u bolo bɛ ko mɔgɔ minnu pɔsi kɔnɔ u b'olu de minɛ mais tiɲɛ tɛ yen tiɲɛ tɛ Mali kiiri kɔnɔ bi tiɲɛ tɛ sini race balayira de l'homme tranquille depuis Paris ne de filɛ nin ye k'a fɔ Mali kiiri man ɲi tiɲɛ tɛ yen yɛrɛ sagokɛlaw don u bolo bɛ ku mɔgɔ min pɔsi kɔnɔ u b'o tigi de minɛ o bɛ se mɔgɔ min na u b'o tigi de minɛ sinon nin bɛ se ka ye jama Mali kɔnɔ cogo jumɛn i bɛ nin minɛ k'a don kaso la siɲɛ kelen n'a bɔra a tɛ kuma tuguni aw tun y'a bagabaga ye a ma geli datugu wa aw tun y'a don kaso la a ma geli datugu mais depuis a bɔ hali bandaw de ye nin minɛ ka bila kɔnɔ ye bandaw y'a minɛ ka bila kɔnɔ ye aw nana aw bɛ dɛsɛ ka nin minɛ ka bila kɔnɔ ye faso bɛ ka lagosi faso juguw bɛ ka tɛmɛ faso kan ni Mali ye ɲuman kɛ o tɛ fɔ ni Mali ye baara ɲuman kɛ o tɛ fɔ mais ni jugu bɔra ka faso lagosi a bɛ t'i sigi a ka plateau kolonden kan ka na ni stratégie dɔw ye Kilema ye nin fɔ dɛ a t'a fɔ k'a yɛrɛ ye nin fɔ dɛ nin sɛbɛnna nin journal la nin bɔra nin na dɛ a bɛ to o kɔnɔna na ka faso lagosi bɛɛ bɛ sunɔgɔ la bɛɛ bɛ k'a ye k'a to yen a tɛ se k'i ɲɛsin direct la dɛ k'a fɔ ne yɛrɛ de ye nin fɔ comme il n'y a pas de couille cɛ tɛ hɔrɔn tɛ danbe t'a la a bɛ t'i sigi Kilema ye nin fɔ dɛ Daba Tunkara ye nin fɔ dɛ a bɛ to o kuma ninnu fɔli la dɔrɔn a bɛ se ka Mali lagosi a bɛ tila tuguni ka na ko Kilema ye nin fɔ a bɛ tila tuguni ka na ko nin ye nin fɔ o k'a yɛrɛ de bɛ ka nin bɛɛ fɔ a tɛ faso fɛ bi a t'a fɛ sini a ye juguw ka wari minɛ a bɛ sa jɔndenya la laɲini fila t'a la Maliyɛn bɛɛ ka sa bi n'o kɛra n'a fɔ k'a kɛra Arasibati t'a la n'o kɛra n'a fɔ ko Arasibati ko an kana buwa bɔ yen buwa bɔli tɛ solution ye a bɛ fɛ bi jadisiw ka Maliyɛn bɛɛ faga a bɛ fɛ bi jadisiw ka Mali dugu bɛɛ minɛ laɲini fila t'a la bi y'a faamuya la tasuma ka Mali minɛ n'o kɛra ale n'a ka mɔgɔw na bɔ an y'a fɔ e m'a ye a ka mɔgɔ ni minnu bɛ gurupuw kɔnɔ olu tɛ na ni kunnafoni foyi ye jadisi ye nin dugu ta kɛ hɛrɛ bɛ yen wa walima hɛrɛ tɛ yen jadisiw ye nin y'a ta kɛ Asimi bɛ min bilahi o bɛ tile ka dɔrɔn de kɛ mais n'an ye marifa san u da tɛ maga a la n'an ye jadisi 100 faga u da tɛ maga a la a n'a ka saga gurupu mɔgɔ ninnu bilahi o bɛ whatsapp gurupu minnu kɔnɔ o bɛ tile ka na ni kunnafoni jugu de mais n'an ye jadisiw faga o tɛ na ni y'o abada n'an ye baara ɲuman min kɛ o tɛ fɔ abada a n'a ka saga gurupu mɔgɔ ninnu laɲini fila t'o la Maliyɛn bɛɛ ka sa bi laɲini fila t'o la Maliyɛn bɛɛ ta ka tiɲɛ bi n'o kɛra a n'a fɔ ko olu ye nin fɔ an kana i bɛ ka bɔ yen k'a firi maa firi ninnu ala b'aw sago kɛ yan dati bannen ninnu poubelle ninnu ala jugu ninnu Mali bɛɛ tugura e kɔ yan i ma Maliyɛnw janfa ka taa buwa ka wari minɛ ko an ka taa buwa dɛmɛ ka mobili boli jamana bɛɛ de bɛ t'i sigi mobili kelen ɲɛfɛ k'u b'o boli o mobili bɛ taa min n'i tɛ se mobili la i bɛ taa kɔfɛ de mais n'i ye mɔgɔw ka wari minɛ c'est normal i b'a fɔ k'an ka taa sigi mobili volant na ko k'a dɛmɛ et wa depuis a malola a bɛ fɛ bɛɛ ka malo depuis a ta tiɲɛna a bɛ fɛ ale kɔni ka ala deli tɛ foyi ye bɛɛ ta ka tiɲɛ bɛɛ tigɛra ale la a bɛ fɛ mɔgɔw ka tigɛ nin fanga in fana la a ka kɛlɛ kun bɛɛ filɛ ani fana bubu ninnu ka wari b'a bolo olu b'a poussé i ma ye n'a wulila a bɛ taa yɛrɛ kɛ chrétien ye Côte d'Ivoire n'a wulila a bɛ na Faransi wari de bɛ taa minɛ ye n'a wulila a bɛ taa Sénégal foyi tɛ taa minɛ ni wari tɛ
wari den e bɛ se ka wari sɔrɔ cogo jumɛn ka danbe sɔrɔ ka zon ka wari minɛ ko bɛ tila ka kɛ hɔrɔn ye o bɛ kɛ cogo di i ye kɛlɛ daminɛ cogo min na kunu ani bi bɛ cogo na maliyɛn den bɛɛ b'a dɔn don min na i bɛ buwa kɛlɛ ka tila ka na ko an ka buwa dɛmɛ walayi tun b'a kɛlɛ don min na bila o tun ka fisa ni i bɛ taa fara a kan don min na i tun bɛ ka buwa kɛlɛ waati min na o y'a sɔrɔ jalasago ma jɛni munduru ma jɛni i y'a faamuya bilennew ka to olu wari ma suɲɛ mɛ olu bɛɛ suɲɛnen kɔfɛ ko k'an ka buwa dɛmɛ waati min na faso bɛ ka ci jalasago ninnu munduru ninnu bɛ ka ci ko k'an ka buwa dɛmɛ n'a tɛ se a bɛ bɔ yen tɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na an y'a bɔ yen avion kɛmɛ ni kɔ de sanna an y'a bɔ yen sɔrɔdasiw ka sara bɛ ka d'u ma a di cogo la an y'a bɔ yen mobili bɛ sɔrɔdasiw bolo bi ka taa jadisiw faga avion b'u bolo bi jadisiw tɛ dimi don anw na tuguni k'a feere den tɛ se ka nin fɔ ni nin yɛrɛ tɛ ne bɛ tɔgɔ fɔ wa nin tɔgɔ yɛrɛ fɔ nin kɛra su de su a tɛ kunu nin tɛ don a la tuguni wa a tɛ ku fadenw na tuguni bɛɛ taara k'a to bɛɛ de taara k'a to e bɛ taa min jugu sago bɔnɛma wolo ala jugu kafiri ɲamaden bɛɛ balo cogo ye nin de dugukolo kɔ kan bilahi ɲamaden maloya t'a la bilahi ni ne tun bɛ place la n tun bɛ juru dɔn ka na k'an yɛrɛ faga tellement k'i malola tellement k'i kasa bɔlen don tellement que maliyɛn bɛɛ tigɛr'i la bilahi ni ne tun bɛ place la n tun bɛ taa tunga la e de sigilen bɛ i den filanw nana ka pouvoir ta faso wari bɛ ka k'a kɛcogo la ɔ lɔri k'i k'olu dɛmɛ walima k'i geli datugu i sigilen bɛ ko a donna ta a bɔra ta an ka procureur sigilen don Ture ni Mali jolidenw minɛli tɛ ni vidéomaniw minɛni tɛ ni nin tɛ o tɛ se paga de la paga Mali kiri zoro ni cɛ t'a fɔ ne b'a fɔ aw ka kiri man ɲi fantanw ka Mali kiri bilahi i bɛ ko dɔw ye Mali kura in kɔnɔ quoi i b'a ye ko kiri yɛrɛ côté yɛrɛ de man ɲi i bɛ fɛn dɔw ye Mali kura in kɔnɔ i b'a ye ko kiri côté man ɲi bilahi Mali kiri zoro maintenant a bɛ kɛri bila quoi a bɛ kɛri bila jugusago den dɔ bɛ ka fɛn bila n bɛna tiɲɛ fɔ aw ye sa a b'a faamuya Kasonkɛ bɔra o don k'o ye miliyari 3 ni kɔ sɔrɔ ko dɔnni de b'a jɛ miliyari 4 na mais mɔgɔ minnu ye wari in sara a y'o tɔgɔ fɔ aw ye mɔgɔ minnu bɛ ka wari in sara a y'a tɔgɔ fɔ wa a m'o tɔgɔ fɔ dɛ wa zo man ka sutura a b'an ka constitution kɔnɔ a tɛ zo man ka sutura mɔgɔ minnu bɛ ka wari sara o tɔgɔ kan ka fɔ mɔgɔ minnu ye sonyani kɛ maliyɛndenw kan k'u ye mɔgɔ minnu ye sonyani kɛ u kan ka taa kaso de la a bɛna mun de fɔ anw ye an ma taa ekɔli la mais an bɛ tiɲɛ dɔn nin ye de ka zon sutura sariya y'o fɔ wa sariya m'a fɔ ni ne ye Kasonkɛ ye a miliyari 3 sara la dɛ miliyari 4 sara jɔn de ye miliyari sara jɔn de ye faso nafolo suɲa u dogokun la question est là u b'a yira k'a fɔ tiɲɛ tɛ yen nkalon de bɛ yen kiri man ɲi ni cɛ t'a fɔ aw ye ne b'a fɔ aw ye a bɛna mun de fɔ aw ye zon aw delila ka zon ye mɔgɔ bɛ zon sutura mais Mali de kɔnɔ i bɛ mɔgɔ ye o bɛ zon sutura a karisa ye nin sara jɔn de y'a sara an b'a dɔn yɛrɛ n'a sara la est ce que an b'a dɔn yɛrɛ n'a sara la hali n'an y'a fɔ ko nin ye débat fu ye débat de kanigo hali n'an ye nin bɛɛ fɔ an jɔ b'a la kɛ a wari sara la jɔn de y'a sara jɔn de ye sonyani kɛ jɔn de bɛ ka faso wari segin mais c'est du n'importe quoi kiri yɔrɔ man ɲi ni cɛ t'a fɔ aw ye ne b'a fɔ aw ye Mali kiri man ɲi c'est faux c'est archi faux jɔn de ye wari sara jɔn de ye sonyani kɛ mɔgɔ min bɛ ka wari sara a tɔgɔ fɔ en tant que ministre de la justice fanga b'i tɛgɛ kɔnɔ sɔrɔdasiw ye e ta ye se sugu bɛɛ b'i ye zon suturakun kiri de man ɲi kiri de man ɲi Mali kiri man ɲi Asimi ka baara bɛɛ ka ɲi fo kiri ta côté ni ne tun b'i place la ça veut dire que Kasonkɛ bɛ Kasonkɛ bɔ yen ka procureur ninnu bɛɛ bɔ yen syndicat fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ ci ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ kuraw ye kuma fa fila ba filɛ parce que a tɔ bɛ ɲini ka kɛ n'importe quoi ye quoi an bɛ ɲini k'an yɛrɛ faga yan n'an filila ka kuma fitinin fɔ i b'a ye n'an taara Mali la nin de tun bɛ yen dɛ nin de fo bɛ presse ka anw minɛ hali an tɛ se ka taa Mali la mais dangaden dɔ sigilen bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka jugu dɛmɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ tulo b'a la a tɛ faso fɛ bɛɛ b'o kalama dangaden sigilen bɛ a ka wulu dossier la a ka plateau la i y'a faamuya wa ka fasoden juguw dɛmɛ Aminata Diko filɛ Arasa bɛ k'a dɛmɛ depuis muso in kumana don min na a bɛ k'a dɛmɛ an ka kiri bɛ min
Ibo mangan me anye ministre nya mugo gende anye ninke ka firi sigilembe min ka juguni ministre min ka juguni furakone min ka juguni jihadisuwe a sigilembe Mali kono faso ka nyuma o te fo ka faso la gosi le chant se ka ke président ça billahi ni no tunye président mo fe fenye faso na folo suya ni baka treta de 1 milliard sara mba fo baka treta ay faso na folo suya maintenant do kaso la amba to ya ka faso ware nyene kana no kera jamana kono don be daji to akuna ka porochi ala har na sara beta jolo ko ka kaburu la o de kiri me kiri tegala nyamo re kani jo watim na sebe ay abeka zo sutura o banga kiri kono wa o banga constitution kono wa o banga sariya kono wa non ate fansi ate rossi. Mais pourquoi tu es à la fois malheureux? Pourquoi tu es à la fois? Et wa zonte ka wari sara yore de ka wari sara ne de afo. Parce que avec un nerveux quoi, avec un dessous là-bas. Ka son ken ni joa comme milan sabanu ko segena. Jon de ala segi. Il rede ala segi. Ni zone tu ala segi tu mbafo. Zone ne monde dima. Mais c'est du n'importe quoi. Nanye tia foto ambe barabara. Nanye tia foto ni tra malambe do kasola. Au Canada nga mo do kasola de. Ayu blafo so so lai. Mais la tabe fo. Ça ya don balobea. Hein? Billahi ara safle da baraba denya mina. Ni virement ni wara de tu meka ni formal kono samba so touré yimene. Touré pour que communicatif touré. Samba so yimene. Mais touré ka patron de Kasum Tapoye. Yo fa me voilà. Arasani Kasum Tapokadi. Kuma fafla bafla arasa termine touré fait. Parce que Kasum Tapokwa kana mene. Sinon nim blakuro be se kate sigi mo minta tiena déjà barka bane faden sago in ka folo misiri kono kata laban bare kono ka fanton ka wari mine ka famo ka wari mine ka beta mine ka kara kono o danga safine kumba de sigilemba be ka faso la goshi abeka amnata duko de me faso ka abeka minisima de me faso ka abeka jadisu de me faso ka mo mbeti sigi ko mali dugu jumel libéré la ka sodasu la goshi ka be doya o blakuro be jamana kono te ka mine. Mais c'est décevant. Au tête noé, au tête mousson noé, ou yanga kiri de noé, kiri de maï, kiri yé resta au kelaudi. Voilà. Mais au blaya, ibe ni kuma fosa iba ibe menacé, ibe ta ne billahi nyen kale alala ni sami flani ni mata malala kana hereke mbeta malala ni mbe kasoke ni mbe sambesa billahi nyen kale alala. Ambe sami kona ya seben ka blade meta marla nimbe to kasola meta marla pia herebe shi herebetle na kadengan shi ke kasola i merde wa ambe kan yire fora faso danga dendo sigilembe ka faso la gosi fo ite ka ke wulla ambe kan yire fora faso nyamu dendo sigilembe be ka jadi su deme avec un ministre mo deme avec un français deme avec un Côte d'Ivoire deme avec un tien bet deme malika au tuba la unyabala. Pour qu'à te caminer. Mais c'est décevant. C'est une honte. Kumasuludu. Au de un tulebe ça veut dire ha de un muso te kelemba wala. Pour qu'au bekani. Ibe anga to da tachi na de. Na tachi na te kumawo. Na nya mi na be varle do. Ibe ni mina ka do kasola wal ma ibe ni inshallah tunu ka bo jian kono yere. Dem fu fala kidu. Ma mugu talen ka bla ma furu kono den mi ma sɔrɔ furu la foyi na ma den do o de la taa faso fɛ a wolola mali de kɔnɔ mɛ maliyɛn tɛ danga den ka tubabu ka wari minɛ ka minisima ka wari minɛ i y'a faamuya b'a la ka ibk ka wari minɛ ka karim keta ka wari minɛ ka hari anw yɛrɛ ka wari minɛ a ye bɛɛ ka wari minɛ ka kara kɔnɔ ka sira bila olu den n bɛ aw bila yan an bɛ ɲɔgɔn bolo.